Collectif la jama bela jelen folo ni joroni na amolo de na ka fo ame juma do la me kalo kile woro samba fla ni mo fla o kon komna la o bismillah kuna foni chema nje mo kan keneka awula ni kibariya ka fo ko papa Mambi Keita nous ba fa ale mako le bervier du monde la ka fo ko wole kon sira ale ma barsa ada kon tumbe Birama Touré o ye ko goroba ye bi ibe ka clé journaliste kon tuntunna ma chama ko ni yera ko kon sefe kon na la ko le PV du monde era kon fana ko dabe ko ina le PV du monde ade ko ni convoquer la kan e mo fe ani ebe shi chambela nyoko masala akokan abina dire chama dama ebe shi bismillah ngata ni che ka fulla si en fait ba bla jelema ni watina ina fo nya fo choko mina ambola kalma ka fo ko le PV du monde papa Mambi Keita ko ka e mo ko nya akonvoquer Birama Touré no yi ayro confrère do yi ali kon tunu na do wakati ni mo ma chama ko ni se no yiri do ka tunu na ko Mambi fana sembola yan ma yesa la lesi be sama kan ewa gata ka mo wa dina tigere ka ko affaire Birama Touré o ye journaliste me barake kuna ko di so la mi le ko le Sphinx ni ale journaliste sega mun ga bara no sega ma ko so na ko journaliste d'investigation voilà donc me barake yino donc il va ka ko 2016 janvier amsa ko janvier kunje ro parce que clé mo janvier ka clé mo ko 2016 ko na la wati la Birama Touré qui va commencer à tunu a somo la mama ta fani na fando ana tararo mama se ka kudo donc faut talinger faire de wati de ko fait bon na ka kala ma ko Birama Touré ka kun de do femi anga sécurité d'état ni mo tama ni SE o ya na service de renseignement donc ko akun de do kon na la yino bon après mo chaman na kana fo akola do ko Birama Touré do dɔwɛrɛ ko a kɛra Sénégal ko parce que ko muso ko de don famille na ko ye muso dɔ ta ka d'a ma min kun man d'a ye o waati de o sababu de y'a to a bolila mɔgɔw ye fɛn caman fɔ donc fo kunnafoni dɔw tora ka bɔ yɔrɔw la i n'a fɔ journaliste sira wɛrɛw fɛ k'a yira k'a fɔ ko Birama ni mɔgɔ min yɛrɛ tun bɛ sirili kelen kɔnɔna la ko o yɛrɛ a yira k'a fɔ ko Birama Touré ko a kɔni k'a fagara de a fagara donc o ko nana kɛ sama-sama kosɛbɛ papa Mambi min bi ni an b'a ka kuma la k'a fɔ ko a wele don ka na ni ko ninnu bɛ kɛ waati min na a y'a sɔrɔ papa Mambi yɛrɛ fana tun ye sɛgɛsɛgɛli kɛra jolenba ye an ka polisi kɔnɔna la voilà parce que inspecteur kun don hali n'a sɔrɔ ne tɔgɔ yɛlɛmara parce que fɔlɔ tun bɛ ko inspecteur bɛ sisan a bɛ wele ko officier donc papa Mambi tun ye inspecteur jolen ye ko ninnu bɛ kɛ waati min na troisième arrondissement na bɛɛ tun b'a dɔn le PV du Mande parce que a mana y'i minɛ ka ladon a ka bureau kɔnɔ kɔni a bɛ n'i minɛ affaire la fo n'i nɔ t'a la nde ni no bala kɔni a bɛ tiɲɛ sama ka bɔ a bɛ tiɲɛ kɔni bɔ i da kɔni donc so no le PV voilà le PV ni Mande donc i b'a ye k'a fɔ ko waati min a bɛ nin baara min na polisiya kɔnɔna la a ye réseau caman a ye affaire caman gun ka se fo a dan na a ye kodugukɛla caman ba minɛ ka u di an ka kiiritigɛlamɔgɔw ma donc ni affaire nana ka na gɛlɛya ka se degré dɔ la fo papa Mambi yɛrɛ an bɛ kunnafoni sɔrɔ cogo min na k'a fɔ ko a yɛrɛ tun commencera ka jɔrɔ ni a yɛrɛbakun ye a yɛrɛ ni a tun commencera ka jɔrɔ ni o ye an bɛ mɛn ko la papa Mambi taara yɛrɛ sɔrɔ Faransi donc a tigi yɛrɛ sɔrɔ Faransi yen nɔ donc k'u nana ka na sama hali Birama yɛrɛ ka chef yɛrɛ n'o fana ye Dramé n'o tun ye journaliste Sphinx o ye ɲɛmɔgɔ dɔ ye donc olu bɛɛ taara ɲɔgɔn sɔrɔ Faransi yen nɔ parce que u y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ fana hakili sigilen tɛ u ni na donc ka segin kɔ ka Birama yɛrɛ minɛ tununukun yɛrɛ mun fana fɔra la k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna o de ye k'a fɔ ko fɛn min ye Karim Keita ni ale ye an ka jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahima Boubacar Keita n'o o den don ko fɛn min ye musoko u ka musoko dɔ de bɛ yen nɔ ko Birama kun bɛ sɛgɛsɛgɛli la o de kan a kun commencera ka bɔ ni o kuma ye o de y'a to Karim fana tɔgɔ bɛ dossier in kɔnɔna la hali n'a sɔrɔ Karim fanga binnen kɔfɛ ni a teri yɛrɛ sɔrɔ Sénégal fɛn Côte d'Ivoire a teri yɛrɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire an kɔni bɛ don min na ko bi diɲɛ an t'a yɔrɔ dɔn ka fanga dafilen kɔnɔ a kɔni waati kɛ Côte d'Ivoire yen nɔ donc Birama ko affaire in nana ka na yuguba Ibrahima Boubacar Keita binnen kɔfɛ fo o yugubalen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye an ka sécurité d'état ɲɛmakɔrɔ n'o ye général Jawara Musa Jawara ye ale yɛrɛ fana minɛra ka a lasago k'an na Birama ko affaire in na bon papa Mambi Keita min fana tun taara Faransi ka taa i ɲɛma dogo nɔ parce que ko menace b'a kan ni la crédibilité bɛ danger la lakana t'a kan tuguni donc a tigi ɲɛma dogo Faransi nɔ donc u b'a an yɛrɛ bɔra kala waati la k'a fɔ ko hali polisiya o bɛɛ bilalen kɔfɛ a kun ye hali baara yɛrɛ sɔrɔ Faransi la min ye vigilia ye a kun kɛra agent de sécurité Faransi ye nɔ an ye o jago bɛɛ ye nka i b'a dɔn Kata i mana kɛ cogo o cogo n'i taara kɔfɛ i somɔgɔw bɛ yan nɔ
donc a kɛra cogo cogo jamana ɲɛnafin b'i minɛ i somɔgɔw ɲɛnafin b'i minɛ donc tuba man bi hali n'a sɔrɔ n'an ma kunnafoni sɔrɔ mais an kɔni b'a bisigi k'a fɔ ko maa minnu a nalen bɛ sɔrɔ ka na i ɲɛ da a somɔgɔw ka yan nɔ donc a nana kibaruyaw sɔrɔla k'a fɔ fɔlɔ ko a bɛ yan nɔ fo ka na kɛ sɔgɔmada na an nana mɛn k'a fɔ ko wele bilala a ma ko a ka taa kaɲɛ na a ka taa i dantigɛ parce que a fana ye kuma dɔw fɔ a ye maa dɔw fɔ ka ko de seerew ye bilama ko tun ko kɔnɔna la donc en tout cas nin ko in kɔni bɛ sen na halisa tuba man ka wele kɔfɛ an bɛna lajɛ ko bɛna taa bolo min na. Ni ala sɔnna ma o kɔnɔna la an b'a lɔn k'a fɔ k'aw bɛ kunnafoni caman de kɔnɔ ni min bɔra nin ko in kɔfɛ a bɛ bɔ o kalama an b'a fɔ aw k'an mɛn.